san 2000 ani san 20 ni Ibrahim Bokar Keita ka fanga ni a purtila la colonel denmisɛnnin minnu ye fanga ta sigira tuma min a yɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko u y'u bolo ɲɛsin bandaw de la k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye ka premier ministre Mokhtar Wane u fana sigira sugandira u tɛmɛna baaraw fɛ nka kalo 9 fanga purti wɛrɛ kɛra u ye bandaw ka fanga u y'o paro colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ ye kalika siɲɛ kɛ n'o ye prestation de serment ye jamana bɛ taa taabolo minnu kan k'o fɔ k'i kali n tɛ jamana janfa n bɛ malidenw n bɛ jamana lakana ka malidenw lakana o de b'o fɔ kalika in kɔnɔ k'a bolo kɔrɔta nka furancɛ fanga fɔlɔ Assimi tun ye dangan ye nka nin sen a yɛrɛ ye i bolo kɔrɔta k'i kali k'i siɲɛ ala ani malidenw ɲɛna baara taabolo bɛ kɛ cogo min jamana kuntigi baara bɛ kɛ cogo min jamana lakanali jamanadenw ka furakɛli u kɔlɔsili ale b'o kɛ ale ye o kalikasiɲɛ ko o kɛ o kalikasiɲɛ bɔlen ko maa minnu bɔra bɔlɔn fɛ n'o ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya siraba ye n'a bɛ fɔ o ma ko place de l'indépendance o jɛkulu n'o tɔgɔ ko M5 ni Choguel ninnu b'o la Muntaka Tallou maître Mohamed Ali Bathily Bitar ninnu Modibo Sidibé a jɛkulu ma u ka ca Madame Si Katuso o jɛkulu kɔnɔ maaw ka fɔ la k'u tun ko ka taa ni sɛbɛnfuraw ye yala maa min bɛ se ka kɛ premier ministre ye n'a bɛ fɔ o ma ko CV k'u taara ni 14 nka colonel denmisɛnnin ninnu hakili juru carilen don u y'u bolo ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga la Choguel Kokala Mayiga o sigira hakilinaw caman nanu la ka hakilina min ni jamanaden bɛɛ lajɛlen sɔnn'a ma o ye k'an k'an sigi an ka kuma an ka maakɔrɔw b'a fɔ ko sigikafɔ ko de ye damu ye Assimi nan'a ye k'a fɔ ko sigikafɔ ba ka kɛ a ma kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye bɛrɛbɛrɛtɔn dɔw bɛ yen olu ko k'u t'a kɛ ko jamana nafolo bɛ tiɲɛ dɔw yɛrɛ tun y'u ban k'u t'a la ka tila ka na an bɛ o misali ta fɛn min ye minisiri kɔrɔ Yaya Sangare ni ale ye Adama bɛrɛbɛrɛtɔn ma ye nazaraw ka radio so kan u y'ale ɲininka ko yala i ka tɔn bɛ taa sigikafɔ ba in na mun bolo dara jamana ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta ani premier ministre Choguel Mayiga a ko k'olu bɛ taa mun na assise na sigikafɔ in na ka d'a kan jamana nafolo de bɛ na tiɲɛ ko miliyari 2 wa miliyari 3 minnu bɛ na kɛ nin ko ninnu ye ko o donda wɛrɛ bɛ yen mun tɛ sigikafɔ ye ko sigikafɔ dɔ tun kɛra n'a bɛ fɔ o ma ko DENI dialogue national inclusif sunba ko dugumajɛ o Yaya Sangare n'o ye Adama bɛrɛbɛrɛtɔn maa ye o ni Maribantɛ Jara u taara Kuluba a dun tun fɔra k'a fɔ maa kunkolo ko tɛ jamana ko de don Mali de don Mali kunkan ko de don jamana den bɛɛ ka kan la ari bi communal olu kun cɛra nka bɛrɛbɛrɛtɔn dɔw bɛ yen olu ko k'u tɛ taa sigikafɔ in na nka aw se bɛ aw dala kuma na an tɛ taa an ye kunnafoni ɲinini mun kɛ dɔw ko olu ka parti ko k'u tɛ taa u se b'u u ka kumakan na nka olu ninnu ye tɔndenw ye tɔnden caman taara parti dɔw ko k'u tɛ taa sigikafɔ in na nka u ka tɔndenw caman taara olu y'a faamu k'a fɔ ko Maliko de don o sigikafɔ ninnu de tun daminɛna a bɛ fɔ mun ma ko phase communale o banna hakili la sisan fɛn min ye an ka sigidaw n'o ye an ka région ye olu de kan ka daminɛ fɛn yɛrɛ bakurubaya la a sigikafɔ belebele n'o ye national o bɛ daminɛ nin kalo in tile 27 ka fori tile 30 n'o ye du 27 au 30 o la bɛɛ bɛ na ka na CICB la sa ka na fɔ jamana an b'a fɛ a ka taa nin taabolo de la an b'a fɛ jamana ka taa nin taabolo de la an b'a fɛ nin de ka kɛ kɛnɛyako la an b'a fɛ nin de ka kɛ lakanako la an b'a fɛ nin de ka kɛ kalanko la ka d'a kan école kɔni o yɛrɛ fana kɛlen bɛ k'an bɛɛ lajɛlen tɔnsi wuli ka d'a kan an bɛɛ parents d'élèves o kumaw de bɛna fɔ sa yasa k'a laban ka Mali kurakuraya ka fini kura don Mali la ka fugula kura don a la ka samara kura don a la Mali ka kɛ kurakuranin ye o sigikafɔ hukumu kɔnɔna na an kɔni sera fɛn min ye sigida 2nan an tun bɛ yen de an taara ka taa maaw ɲininka an ye maa fɔlɔ min ɲininka sigikafɔ in lafiyɛnbɔ waati la ɲarelakaw ka ɲɛmaaba Bamakɔ tigiw an ye kuma tengu a la a ye fɛn min fɔ sigikafɔ ani makɔrɔnka nali komi o ma bɔ an tun ye cɛkɔrɔba ɲininka nin 2 la a ye jaabi min d'a ma o filɛ nin ala k'an bɛ sababa ma sigikafɔ in an ka laada kɔrɔ don ka sabu kɛ min ye hali dutigi ka du kɔnɔ yanni ko ka tiɲɛ i bɛ sigi ka fɔ don i ni ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ i ni muso ni denw a bɛ sigi a bɛ kuma i bɛ taabolo dɔn min bɛ min kɔnɔ i b'o dɔn n'i bɔra du kɔnɔ i bɛna kin kɔnɔ o bɛɛ y'o sigi ka fɔ kelen de
sisan an bɛ jamana ta la nin ye marabolo filanan ye Bamakɔ kɔnɔ yan n'an k'o ma ko commune 2 ɲɛmɔgɔw y'an wele ko an ka na a ka kan an ɲɛna yiri min ka kɔrɔ wo de b'o kɔnɔ Bamakɔ taacogo la anw bɛ min dɔn a la an ka laadakɔrɔw an bɛ min dɔn a la dugu taabolo kɔrɔ anw bɛ min dɔn a la nabaga caman bɛ o t'o dɔn dɛ nka anw tɛ dunun ni bala ta ka yaala k'a fɔ n'i sera an ma i hakilila ye ɲininkali min ye n'i y'o tɛnku an na an b'i jaabi k'i bilasira sigikafɔ in a bɛ na ni ko caman ye k'o walanwalan i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn o ye min ye sisan kabini tubabu tile fo an bɛ don min na i ko bi ko dɔw kun ka ɲi kunun o tɛ masɔrɔ bi ko dɔw bɛ ka kɛ bi n'i y'o kɛ kunun mɔgɔw b'a fɔ ko fa bɛ da ne diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma n'i ma yɛlɛma diɲɛ nɔfɛ n'i m'a ɲini k'o taabolo kura dɔn a bɛ yɛlɛma i kan dɛ sigikafɔ in yɛrɛ a diya yɛrɛ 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 de ye an ka ɲɔgɔn kɔnɔ ko dɔn fili minnu kɛra tugu ma kɛ k'a kɛ dɛ waati n'a cogo don nka n'an ma sigi joona ka a kumaw fɔ ka ɲɔ hakililataw fɔ fɔ a tɛmɛnen kɔ ne san wura ka ban n'i ye minɛn sigi taara kɔrɔ i tɛ ji sɔrɔ dɛ donc hakili de fana ye bɔrɔba tajuru ye an ka hakili to an kɔni a diyara an ye denmisɛnninw y'an bonya u y'an karama u y'an lamɛn an bɛ se k'a dɔn ɲare aw minnu ye Bamakɔtigiw ye aw ye dugulenw ye an bɛ se k'a dɔn sigikafɔ in daminɛ kuma jumɛn de fɔra maaw fɛ ka caya maaw hamina ko kɛra mun ye yaasa jamana bɛ se ka sabati kuma caman sarala kanan de kan lakana ne tubabu ko sécurité jamana fanba t'a yɛrɛ bolo k'a ɲini an ka finitigiw ne an b'a fɔli ma surasiw n'olu ma bila u ka minɛn kɔnɔ ka fɛn d'u ma u bɛ se ka kɔgɔ da kɛlɛ la cogo min na kɛlɛ in bɔra sanfɛ ka na cun an kan an tɛ kɛlɛ in an t'a kunna an t'a ju la fɛn min b'an bolo an ka dugu jukɔrɔ o nɔfɛ kɛlɛ don dɛ n'o tɛ an yɛrɛ tɛ se k'a kɛ kulobilenw de b'an kɔ nin cogo la ten cu mali in bɛ dugawu de bolo ani barika an bɛnbakɛ minnu dalen bɛ dugu jukɔrɔ u ma dugukolo in gansanna ma bila dɛ u m'a tiɲɛ u ma sumaya k'a tiɲɛ na anw tile sera ko sisan anw dɛsɛra nka ni denmisɛnninw nana ka nin hakilila ta alhamdulillah anw ta de bɛ kɛ ka u dɛmɛ ko cɛkɔrɔba tɛ se dɔn na nka a bɛ se nɔngɔnbɔ la se nɔngɔnbɔ la dɛ anw kɔni b'u ka bila la sini an b'u ka bila la sinikɛnɛ u mana wele waati o waati ko kɔrɔ ni kunnafoni ɲumanw an b'a d'u ma bari maa tɛ se k'i tile kɛ k'i den tile kɛ e ka waati mana tɛmɛ i bɛ taa dɛ nka yanni i ɲɛ ka tugu e ka kɛ yiriba ye maa caman k'i nafa sɔrɔ tubabu yɛrɛ to de fɔ ko NGR qui meurt est une bibliothèque qui brûle nkalon t'a la dɛ hali anw yɛrɛ fɛ yen n'i y'a jateminɛ an ka cɛkɔrɔba caman bɛ yen u ma taa ekɔli la dɛ nka n'u baro la i b'a dɔn k'a fɔ c'est de véritables philosophes i b'i yɛrɛ ɲininka ninnu ye nin dɔnniya ye bɔ min mɔgɔkɔrɔba sigi de b'a kɛ n'i tora k'i sigi mɔgɔkɔrɔbaw kɔrɔ k'a lamɛn k'a lajɛ i b'i ka tɔmɔta tɔmɔ a la sɛni nana aw fana foli bɛ aw ye i y'a mɛn i kumakan bɛ taa a bɛ lamɛn a b'a caribaga ɲuman de bolo aw fana min b'o cɛsiri la an bɛ foli d'aw ma ni kɔni nin diyara an ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka ko kɛ ɲɛta ye min bɛna bɔ nin kɔnɔ maliyɛnw yɛrɛ ka kuma ko dɔ kɛra sigikafɔ la papiye bɛ bɔ a bɛ bila tiroir kɔnɔ boyitakɛ dun kalikan don dɛ nin tɛ bila tiroir kɔnɔ dɛ maliyɛn an mana bɛn min kan k'a kɛ sɛbɛn ka na n b'a a matarafa o bɛ mɔgɔw dusu suma an dɔ kɛra nin na sa dɔ kɛra fo kana danabaliya don an ni ɲɔgɔn cɛ c'est une opération réussie en tout cas dans notre commune ça a été salutaire les gens ne bɛ atelier min na il y a 2 salles mankan tɛ anw fɛ yan sɔsɔli t'a la ɲɔgɔn lamɛn don an ni denmisɛnw mana fɔ k'u bɛ kuma sama cogo sugu dɔ la donc an b'an ta kɛ les mêmes thèmes les 13 thèmes an bɛɛ b'a discuter yan k'an hakilila fɔ olu pendant mɔgɔw fana b'o ɲɔgɔnna kɛ an bɛ k'a compiler donc pour que an kana to ɲɔgɔn kan ka mɛn baara kunna n'a kɛra ten tile 2 t'a bɔ an ye baara 2 de sani an bɛ kuma in kun cɛ a jirala an na k'a fɔ ko makɔrɔ bɛ na aw ye cɛkɔrɔba aw bɛ fɛn fin jeninen don e miirina ta ye jumɛn ye nin ko in na ne ko n ka tiɲɛ fɛ tubabu malo ka dɔn ale makɔrɔ yɛrɛ ye min fɔ Choguel ma a ye min fɔ Asimi ma
a ye fɛn fɔ Algériens fana ma a t'olu kɔ deli la bi wa n'a seginna ka na k'a bɛna anw fɛ yan an kɔni b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka ko in ta ni hakili ye u kana u dusu bɔ k'a bila hakili ɲɛ denmisɛnw u ka wale nin a bɛ justifier ka sabu kɛ min ye n'i ko den ma ko i fa bɛ yan a bɛ nka n'i ko i ba cɛ bɛ yan a bɛ lajɛ ni ɲɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ a b'a fɔ e t'ale fɛ nin tɛ seri in bɛɛ la o olu de y'an coloniser hali ne y'a sɔrɔ teri t'olu la k'olu b'u ka nafa de nɔfɛ i bɛ wali jamana de kan a tigi ka dignité b'a bolo a ka indépendance b'a bolo a ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'a bolo hali ni sɛgɛn bɛ ɲini k'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ ne nana yanni i ka girin k'a fɔ i bɛ tilayɔrɔ fɛɛrɛ tigɛ ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma e ka i n'o faamaw ka sigi dɔrɔn nin bɛ aw ka yɔrɔ la ne mago bɛ nin na an ka bɛn anw b'a kɛ tan anw bɛ nin ta aw bɛ nin ta anw bɛ nin ta aw bɛ nin ta hali n'i ye maa wele bi k'i bɛ a ka t'i ka so jɔ e ko e tɛna garijɛgɛ d'a ma de a tɛna jɔ ten f'u ka taa o faransi ta in Macron de don n'o tɛ faransɛw yɛrɛ tɛ. Ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'e bolo ani wele kan ka ɲɛsin Bamakokaw ma aw minnu ye dunanw na donbaga ye. An kɔni anw bɛ bɛɛ mara dunan o dunan n'i nana anw bɛ n'i y'a kɛ ko ɲa tɛgɛrɛ bɛ f'i kun n'i y'a kɛ ko juguya wo de bɛ taa i la dɛ denmisɛnninw mana bɔ cogo sugu dɔ la an se t'u la nka an kɔni b'a f'u ye u ka sabali dɔrɔn u ka to faamaw kɔ n'i y'a ye Macron y'a tigɛ a to donda la k'a bɛ na an jigi dan bɛ président min kan n'o ye Assimi jɛnna n'a dɛ n'o tɛ a tɛ wɔyɔ Assimi se ka bɔ non je ne sais pas il a ce droit mais n'i y'a ye an m'o fɔ c'est que dilanli de fana hakilila b'a fana bolo o kuma anw de dara la ka tugu a kɔ ko président ɲuman don an ka tugu a kɔ n bɛ jɛ ka dugawu de k'a Assimi parce que tubabu ma ɲi dɛ tubabu ma ɲi dɛ n bɛ se ka tubabu ma ɲi dɛ a b'a ta de nɔfɛ hali n'a b'i nin kan a b'a wɔgɔbɛ u jatigɛ wale min dalen b'u kan n'o ye misiw ka mercenaires Wagner ko in hali sini cɛ fo ka cɛ fasa hali ni Macron ye bi i b'a dɔn k'a fɔ tɔ t'a la fo k'a fasa Wagner ko in dɔrɔn a bɛ ka nanzara jamanaw fana bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ko olu kana sanction ta ka tila CEDEAO nunjuru b'a bolo nin bɛɛ kun de ye k'anw don fɔlɔkɔ la a ma s'o ma n'o tɛ ni farafin kun tɛ première guerre ni deuxième guerre mais anw bɛnbakaw de taara ka taa mugu ci k'u bɔ ka mugu cila dɔw yɛrɛ bɛ kisɛ tɛ foyi k'u la o de ye faransi b'u bolo la u yɛrɛ dabali bɛ ban mais i t'olu wale ɲuman dɔn i b'olu wale ɲuman dɔn de degun min b'o kan i bɛna i b'olu dɛmɛ de n'i y'olu dɛmɛ wala an bɛ tɛgɛrɛ fili maliyɛn tɛ dɔwɛrɛ fɛ o maliyɛn b'o de fɛ anw yɛrɛ ɲɛrew anw ko an bɛnbakɛw ye min fɔ ko dunanw ka na u k'u ja ka segin k'u ja anw Bamakɔkaw anw k'an da dunanw bɔr'u ka so u bɛna fɛn ɲini an ka to u ka fɛn sɔrɔ u tɛmɛna yɔrɔ caman na n'u nalen anw fɛ yan sababu de bolo an k'aw to yen nka n'i ɲɛnakina ka kɛ anw ka yan fɛn bɛ bila i ko i tɛ min si dɔn dɛ. N fa Ablaye Ɲare bɔlen kɔ a la an ye mairie maa dɔw an y'o sɔrɔ o fana ye Ɲare ye o fana ye fɛn min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn sigida filanan kɔnɔ. Ne kɔni bolo baara taabolo ka ɲi parce que an ye thématique bɛɛ ta kelen kelen mɔgɔw y'u hakilina di bon n'i y'a jateminɛ hakilina bakuruba ninnu na vraiment an bɛ Mali kura min nɔfɛ i bɛ o taabolo y'a la vraiment. Jama jɛra ka bɛn fɛn jumɛn kan. Comme thème ka ca mais n'i kɔni y'a jateminɛ sigikafɔ nin na an bɛ se ka tendance ba mun fɔ Mali kura ko nin a bɛ mɔgɔw ni kan et puis jama bɛnna o de kan Mali ka refonder voilà parce que secteur ka ca mɔgɔw y'u ka hakilina ni éducation na santé assainissement sécurité mais a bɛɛ ye an ka disposition bɛ se ka falen cogo min na pour an ka taa Mali kura nin na n y'a fɔ cogo min na bɛɛ aminanko ni jɔrɔnanko kɛra min ye o ye jamana sécurité ko ye vraiment jamana sécurité bɛ se ka ba sɔrɔ cogo min na an ka yɔrɔ min pɛrɛnlen an bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na jama bɛnna o de kan kosɛbɛ parce que accord min bɛ yen olu relecture ni accord kuraw kan ka kɛ cogo min na an ye réflexion caman bolila o yɔrɔ ninnu kan cu. Ayiwa e ye maire ye sigikafɔ in sigida filanan e yɛrɛ bolo sɛbɛnfura ninnu a bɛ mara de wa wala a bɛ waleya i dalen b'a la k'a bɛ waleya. Bon comme ni déjà nin ye niveau communal ye n'an bɔra an bɛ taa district la n'an bɔra an bɛ taa national la mais siga kɔni t'a la ne b'a dɔn jama ni jama bɛnna min kan Mali ka hɛrɛ b'o de la donc problème foyi t'a la a bɛ lawaleya. E ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye. Bon ne ka kuma kuncɛ kuma ye min ye an bɛ e yɛrɛ cu fo i ka déplacement na parce que nin fana ye jamanajɔ baara dɔ de ye bon an bɛ min fɔ ka da o kan an bɛ dugawu de kɛ vraiment Ala k'an bɛn kelen ma an bɛ Mali kura min nɔfɛ Ala k'a don an garisɛgɛ la o de foli bɛ ne fɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye. Monsieur le maire bɔra an ye mairie conseil wɛrɛ ka d'a kan cɛ bɛ yɔrɔ min muso bɛ yen an ye
Sangare muso an y'ale fana ɲininka sigikafɔ in na ale fana miirinanta ye fɛn min ye an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Ne ye madame Keita Salimatu, conseillère municipale et conseillère nationale. Sigida filanan na. Ayiwa an bɛ kɛnɛ mun kan bi o ye lajɛba min tun fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ aw ka kɛnɛ kan aw ye muso ye aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ e yɛrɛ bolo nin hamina in ɲana. Nin hamina in ɲana kosɛbɛ parce que an bɛ degun kɔnɔ degun dɔ farala dɔ kan mɛ n'an bɛ nin degun kɔnɔ degun in bɛ lahalaya bɛɛ kan a bɛ cɛ kunda a bɛ muso kunda jamana sanfɛ fa duguma a bɛ yen bɛɛ donc a tun sera nin wagati in ma an k'an sigi an ka kuma an fɛ yan a bɛ fɔ kuma ni mɔgɔ kumana ɲɔgɔn ye aw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu mais bɛɛ ka to i yɛrɛ ma ten an ka to degun kɔnɔ o tuma tɛmɛna donc nin kɛra a ɲana yɛrɛ de fo k'a fɔ k'a ɲana an b'a tuma de la. Ayiwa a y'a sigi ka fɔ kɛ i y'a dɔn Mali la ci sigi ka fɔ caman bɛ yen a sɛbɛnfuraw bɛ bila kɛrɛfɛ e dalen b'a la k'a fɔ ko nin bɛ lawaleya. Nin bɛ lawaleya parce que hadamadenw bɛ yɔrɔ min degun bonyara kojugu an bɛ yɔrɔ min degun bonyala telle sorte que mɔgɔ si tɛ n'i sigi tugun k'i bolo fila da i sen kan k'i sigi k'an y'a kɛ an y'a di faamaw ma k'a t'u bolo ten o tɛ kɛ tugun an y'a kɛ cogo min bi an b'an ɲɛ de jɔ a la an hakili bɛ to a fɛ an b'a suivi de kɛ donc fo ka taga se a kuncɛyɔrɔ ma fo nin ka kɛ sariya de ye sa maliden bɛɛ bɛ se ka bɛn fɛn min ma an b'o de kɛnɛ kan donc ni ala sɔnna a bɛ kɛ wa parce que minnu fana y'an bila a la n'o y'an ka autorités ye moi je crois que bi an bɛ yɔrɔ min n'u yɛlɛma kɔni ma don a la ɲɛ bɛ ninnu na cogo min u b'a kɛ ten u b'a waleya ni ala sɔnna a ma. Ayiwa Sali e bɛ Malikura ko kɛnɛ kan ko Macron bɛ na. Macron de tun y'a fɔ ko an ka autorités ko légitimité t'o la ni e Macron kelen ko k'i bɛ na i ka ministre fana y'a jira k'a fɔ que n'i nana fana ko f'i ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'o ye o b'anw wasa o a ma se kɛlɛko la o bi anw de bɛ sanfɛ bi anw de bɛ sebagaya kɔnɔ ala de ye nin k'an ye dɔ wɛrɛ tɛ Asimi ka baara de don waleya de y'an se nin ma an bɛ min ɲini hali bi a k'i jɔ a jɔyɔrɔ a bɛ yɔrɔ min n'a ma dɔ fara o kan a kana fɛn b'o la bon an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini. An labanna ka kuma di maa min ma o ye Ɲare Madu Ɲare ale ye an tɔɔrɔla ɲɛmaa ye tɔn dɔ tun bɛ yen ko an tɔɔrɔla an degunna an tɔɔrɔla a yɛrɛ hakili b'o la wa an tɔɔrɔla ɲɛmaa dɔ don a bɛ M5 fana na sigikafɔ min kɛra sigida filanan na ale de tun ye rapporteur ye n'o ye kuma fɛn o fɛn bɛ fɔ ale de b'a bɛɛ sɛbɛn kelen o kana tɛmɛ a ɲina ma o tuma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Ɲare fana lamɛn an tɔɔrɔla Ɲare ni a bɛ M5 la. I y'a fɔ cogo min ne tɔgɔ ye Mamadu Ɲare ne ye mouvement tɔɔrɔla président ye mais je suis membre signataire du mouvement M5 donc M5 sifinaka minnu bɛ commune de kɔnɔ ne fana olu ɲɛmɔgɔ ye yan nɔ voilà donc Asisi ko kuma min fɔra sigikafɔ in phase communale daminɛna commune de kɔnɔ ne yɛrɛ bilalen don n ye délégué n nakun fana ye ka na n da don Asisi la k'a lajɛ a ko bɛ ka fɛsɛfɛsɛ cogo min na an yɛrɛ fana bɛ se ka hakilinataw di cogo min na ka hakilinaw di Asisi kɔni daminɛla alhamdulilayi a kɛra wasa ye depuis Asisi ma daminɛ ne tun dalen b'a la a bɛ ɲa mais a ɲana ka se degré min ma ne tun hakili to la jama bɔra mɔgɔ tun prévoira k'o kan ka na Asisi la a délégué bɛɛ nana zéro absent sigida filanan a bɛɛ nana et puis an tun ye minnu fana y'ale parti politique minnu tun b'a la k'u tɛna u nana u y'u ka mɔgɔw bila ka na an y'u ka mɔgɔw ye donc dɔw yɛrɛ fana tun m'a faamu olu kuma kungo k'u tɛna mais u tilala ka u ka tɔgɔ ye di suggestion kɛ papier la k'a bila ka na k'an ka don an ka rapport la donc vraiment o ni nimisi wasa o y'a yira ne la k'a fɔ Malikura ko min bɛ yen n'an bɛ k'a fɔ Malikura in bɛ sɔrɔ quoi parce que n y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw kulo fujunnen don nka mɔgɔw ka ca Mali la hali bi minnu bɛ Mali fɛ bon ne dalen b'a la tuguni mɔgɔ caman tun bɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛn in bali ala barika la a tilala ka hakilina ɲuman da a caman ma hali Faransi min tun b'a la ko Asisi foyi kana kɛ ko foyi tɛ kɛ ni élection tɛ Faransi francophonie ka observateur ka lasigidenw bɛ kɛnɛ kan anw fɛ yan commune de kɔnɔ donc o b'a yira n na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ala sɔnna ma Mali in bɛ jɔ hakilina ɲumanw de fɔra mais hakilina minnu bɛ ka fɔ commune de in kɔnɔ yan nɔ commune de maaba bɛɛ bɛ yan jamanatigi bɛ yan surakuntigi bɛ yan coordinateur des chefs de quartier Bamusa Touré bɛ yan les 13 chefs de quartier de la commune de a bɛɛ dafalen bɛ yan an ka alimaminakaw an ka ɲamakalaw corporation fɛn fɛn bɛ handicapés hali diaspora mɔgɔw bɛ yan donc o ye ne nimisi wasa kosɛbɛ. mais Ɲare ne b'a fɛ k'a dɔn sigikafɔ in na aw ye kuma kolomababa mun bɛɛ haminako kɛra kuma jumɛn ye. Maliko la fɛn fɛn bɛ n'o ye Mali jɛ sababu ye Mali jɔsen a bɛɛ kuma fɔra yan k'a daminɛ fonctionnariat la service public et administration ka na bolola baarakɛlaw kɛnyɛrɛ ye o hali handicapés lujuratɔw ni yɔrɔ kuma fɔra yan an y'an sisi lakana kan kosɛbɛ an ye kuma min k'o kuma la yɛrɛ o point yɛrɛ kan ani denmisɛnninw ka baara ko point an ye min ko kan an m'o kɛ foyi kan lakana hami bɛ mɔgɔw la lakana bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ y'i ta fɔ jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na an y'a kuma fɔ yan jeunesse bɛ se ka lafiya cogo min na pour ka se ka baara sɔrɔ parce que an ye mɔgɔ hali terrorisme kɛlɛ n'an fɛ yan a caman ye denmisɛnninw ka baarabaliya ye donc denmisɛnninw ka baarako bɛ se ka don ba la cogo min na an ye min k'o kan o yɛrɛ tɛ kɔlɔkɔlɔ ye ni nimisi wasa k'a fɔ
k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni kumakan minnu bɛ ka fɔ n'a taara ka kɛ sariya ye ka don ba la a ka ca ala fɛ Mali bi jɔ. An hakili bɛ Mali kura min na a kuma de fɔra bi wa ni ala sɔnna Mali kura min bɛ sɔrɔ u kana bɔda di Faransi ma nin ko in na quoi. Makɔrɔ de kungo ka taa an ka autorité reconnue ko ils sont illégitimes. N'ale tila ka avion ta ka bɔ Faransi k'a bɛna an ka autorité fɛ yen ça veut dire ale yɛrɛ ye kuma min fɔ a yɛrɛ tigɛra da la ka na o. Donc ka Makɔrɔ to yen n'a nana ka na n'a n'an ka autorité kumana ɲɔgɔn ye. Donc a yɛrɛ ye kuma min fɔ ko aujourd'hui sont illégitimes ko puis ko c'est la honte. N'a yɛrɛ taara ka taa a yɛrɛ sigi ka lajɛ a yɛrɛ b'a dɔn ni mɔgɔ min ye honte ye a yɛrɛ b'o dɔn. Donc u kana échappatoire di Faransi ma Faransi ka kuma quoi. An b'i fo ɲare an yɛrɛ b'aw fo. Tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ne k'aw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw kana ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana o a ye na. hali bi an bɛ to sigikafo in kɔnɔ sigikafo ye damu ye an cakɛɲɔgɔn mun bɛ Mopti Gawusu Kuma ale fana ye fɛn dɔ sɔrɔ sigikafo in kan ka da kan n'ale bɛ ci radio ɲɛta ni Gawusu Kuma de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛ Mopti a fana ye fɛn min sɔrɔ sigikafo o fana filɛ nin. Assise nationale de la refondation n'o ye sigikafɔ ye min kɛra commune na o kɔfɛ cercle ta fana o bolo dara ka kɛ ni décembre kalo tile 15 ni kana kuncɛ décembre kalo tile 16 la maa minnu sen yera ni sigikafɔ in na Mopti lamiri la o caman kɔni ye o hakilinaw di min bɛ tali kɛ jamana in jɔliko la musolaka dɔw fɛlɛ ko tɛ dɔwɛrɛ ye lakana o ka se ka sabati jamana in kɔnɔ. An ka laɲiniba yɛrɛ de ye lakana ka se ka na jamana kɔnɔ surtout Mopti région na a ma dɔgɔ maa si la min bɛ ka kɛ musow la yan violence bɛ ka kan o ye kelen ye an cɛw bɛ ka sa an denw bɛ ka sa ala ye diɲɛ don o don da fantanya fana b'an kan baaratanya b'an kan. Bon an ye point minnu fɔ min ka kɛ o ye sécurité fanfɛ caman kɛra de caman fana tora donc fo an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka se ka baara kɛ min b'a to basigi ka nati an ka sigida la. Ni sigikafɔ in kɛnɛ kan n'an ko ma Assise nationale de la refondation Mopti sifinakaw olu ma to kɔ sifinaka dɔw y'a jira k'a fɔ baara kɔni o ka ɲini ka di sifinakaw ma o bɛ se ka dɔ bɔ gɛlɛya la wa sifinaka dɔw fana ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye lakana ka se ka sabati yaasa dɔgɔjɔlaw ka se ka taa u ka dɔgɔ jɔ lafiya la. Crise yɛrɛ jeunesse de sɛgɛnnen don kosɛbɛ parce que hali n'i y'a ta k'a lajɛ minnu bɛ sa kɛlɛ ni fɛnw na a bɛɛ ye jeunes de ye marifatalaw yɛrɛ tilan bɛɛ ye jeunes de ye donc pour que o kow ka se ka dabila donc an ye fɛɛrɛ tigɛ gouvernement ka se ka jeunes jateminɛ jeunes minnu datugulen don k'u jateminɛ k'u dayɛlɛ pour que jeunes ka se ka baara sɔrɔ ale ni sɔrɔsiya la jeunes minnu n'i ye volontaire i kalannen don i kalalen tɛ o en tant que n'o y'a sɔrɔ tinitigiya de kanu bi dusukun na u ka se ka ta u ka don tinitigiya la kanu yɛrɛ kama jamana kanu yɛrɛ kama k'u ta policiers sapeurs pompiers corps fan bɛɛ lajɛlen na donc k'u intégrer a kɔnɔ. Déplacement ni feerefɛnw ni sugu ta cogoya la mɔgɔw tɛ don sanni tɛ vraiment parce que Mopti tun ka di bi a goyara dɔɔni ni sécurité sabatira jama bɛ se ka don sugu ni jama bɛ se ka don Mopti parce que a ye rond point de o b'a lafiya kosɛbɛ. Maa dɔw y'a jira k'a fɔ jamana in kɔni o bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ o kama min ye kalafiliw kɔni olu tɛna se ka kɛ. An bɛ wagati min na bi kalafiliko kuma yɛrɛ daman kan ka maga la bi yɛrɛ Mali kɔnɔ n'an k'an bɛ taa tiɲɛ yɛrɛ la surtout an ka Mopti centre surtout n'i y'a lajɛ hali Mali kalafiliko yɛrɛ a problème fɔlɔ yɛrɛ tun daminɛna Mopti n'o ye Jalube zone ye bon jusqu'à présent ni dɔ ma fara a minɛni kan dɔ ma bɔ a la donc i tɛ se ka bɔ Mopti yɛrɛ commune kɔnɔ n'a fɔra k'i bɛna député sigi o la ou bien i bɛna président i bɛ taa campagne kɛ min Bienville an kɔrɔ an jɔlen filɛ an ɲɛ bɛ Bienville la i kɔrɔ yan i tɛ se ka se yen k'i bɛ taa campagne kɛ donc n'a fɔra ko kalafili bɛ k'o kɔnɔ bɛnbaliya bɛ yen quoi donc n'i ko kalafili ka k'o kɔnɔ tiɲɛ t'a la. Bon an ka laɲini ye min ye ka taa jamana ɲɛma vraiment que selon Assise kɛra cogo vraiment ça s'est bien passé dans l'ensemble. Vraiment on est très bien satisfait mais o kɔnɔna na an ɲɛ b'a la jamana bɛ cogo min na kɔlɔlɔ min bɛ jamana kɔnɔ o kɔnɔna na ko caman bɛ yen a tɛ se ka sira sɔrɔ sisan. Bon i n'a fɔ jamana i n'a fɔ élection ni fɛn yɔrɔ parce que jamana ma basigi donc tant que ni basigi tɛ yen alors élection ko kuma tɛ yen parce que jamana insécurité bɛ jamana kɔnɔ kojugu. Sanayina Mayiga on m'appelle Sos quoi. Ayiwa tile fila sigi min kɛra aw ka laɲini ye jumɛn ye ka da jamana ɲɛma tulo kan. Bon an ka laɲini ye min ye ka da jamana ɲɛma tulo kan vraiment que selon Assise kɛra cogo vraiment ça s'est bien passé dans l'ensemble. Vraiment on est très bien satisfait mais o kɔnɔna na an ɲɛ b'a la jamana bɛ cogo min na kɔlɔlɔ min bɛ jamana kɔnɔ o kɔnɔna na ko caman bɛ yen a tɛ se ka sira sɔrɔ sisan. I n'a fɔ ko jumɛn. Bon i n'a fɔ jamana i n'a fɔ élection ni fɛn yɔrɔ parce que jamana ma basigi donc tant que ni basigi tɛ yen
alors élection ko kuma te parce que jamana insécurité bi jamana kono kojugu bon donc on dalen ba là et puis vraiment c'est quelqu'un en son parce que pour le moment bara mo be ga ñebe mina jamana ko na tableau bi ci wamna ni say faut moy une année quand même pour que peut-être pour que se ka famere sɔrɔ jamana taabolo kan quoi parce que man nɔgɔ ayiwa ni san kelen tɛmɛna élection bɛ se ka kɛ wa bon san kelen kɔnɔna na élection ni san kelen tɛmɛna san kelen ni kalo damadamani kalo élection bɛ se ka kɛ parce que peut-être o b'a sɔrɔ ko caman bɛ yen ko fɛn caman bɔra ko in na parce que élection tɛ se ka kɛ dɔrɔn k'a bɛ kɛ uniquement dugubaw dɔrɔn kɔnɔ dugu fitininw don burusi kɔnɔnaw don n'olu ma matarafa an bɛ élection kɛ cogo di et même burusi kɔnɔna a dɔw yɛrɛ bɛ dugubaw yɛrɛ kɛ ça va pas même dugu kɔnɔna yɛrɛ la ça va pas insécurité b'an fɛ dugu ma dugu kɔnɔna na o élection bɛ kɛ cogo di ayiwa welewele kan na e bɛ se ka mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲiniw talen kɔfɛ bon ne bɛ se ka min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye vraiment kɔlɔsili ka kɛ bɛɛ ka jateminɛ kɛ jamana bɛ taabolo min na c'est à dire que a bɛ bɛɛ de kan an minnu bɛ sigilen bɛ jamana in kɔnɔna na ni min ye min ye ça va pas vraiment an ka ɲɔgɔn ladɔnniya la sinon jamana in bɛ taabolo min kan a tɛ taabolo la parce que ça va pas. Bon, assise min kɛra ne ka hakilina ye o ye vraiment hakilina ɲuman ye puisque jɛkafɔ de ye damu ye assise ni acteurs bɛɛ bi yan mɔgɔ si ma omi ko mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila mɔgɔ caman fana hakili caman donc an ye hakili falen caman kɛ an ye point dɔw fɔ minnu kan ka kɛ point dɔw fana bɛ yen minnu bɛ kɛ o ka ɲi bon an ye point minnu fɔ min ka kɛ o ye sécurité fanfɛ caman kɛra de caman fana tora an ka administration u b'u se population bɛ se la mais ari sisan dɔ de bɛ ka fara a kan donc fo an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka se ka baara kɛ min b'a to ba sigi ka nati an ka sigida la bon donc an kumana éducation kan défaut minnu b'a la minnu kan ka kɛ an kumana ji fanfɛla an kumana moni fanfɛla ani sɛnɛ fanfɛla fɛn min b'a to a ka yiriwa an ka commune kɔnɔna na ani an ka cercle kɔnɔna na ani an ka région kɔnɔna na an kumana o kan sabu fosi ti ɲɛ éducation kɔ fɛn ti ɲɛ fɛn santé fanfɛ éducation an b'a fɛ min ka yɛlɛma o ye vraiment ka enseignant ninnu ko renforcement de capacité kɛ ka école fana caya an ka lajɛ fana école minnu datugulen don an ka fɛɛrɛ sɔrɔ min b'a to ka dayɛlɛ o ye éducation fanfɛla ye santé fanfɛla an ka sescom minnu fɛ créer vraiment ka se ka fonctionner normalement puisque population bi se ka olu de sɔrɔ joona avant que u ka taa se CRF ni hôpital na donc an ko fana hôpital fana ka décentraliser hôpital ɲɛnamaw ka jɔ an ka cercle kɔnɔna na an ka région kɔnɔna na o bɛ mɔgɔ évacuer ka taa extérieur la o ka se ka dabila n'a ma dabila dɔ ka se ka bɔ a la dɔgɔtɔrɔ ɲɛnamaw ka na an ka yɔrɔw la équipe ɲɛnamaw ka sɔrɔ vraiment soins ɲɛnamaw ka sɔrɔ. Ah chérie ya macaroni ka di dɛ. Ni ye macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabalaba la wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30. Pasta Roma a nandan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ. Awɔ Pasta Roma nandan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ. ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. Ablaye Kanta kunungo an ka maaw filaw karamɔgɔw ye ci bila kunnafonidilaw ma centre islamique la i yɛrɛ dɔn madarasaw bɛ yen bulon kɔnɔ kalan fana bɛ yen hali anw yɛrɛ fitininama an tun bɛ taa kalakalaw cɛ ka n'a ton du dɔw kɔnɔ an bɛ kuranɛ kalan sufɛ yan fan na nka sisan komi kuranko bɛ yen o karamɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkulu belebele ye o jɛkulu o de ye kunnafonidilaw wele k'a ɲɛmaaya k'o ta k'o di Makiba ma minisiri min bɛ diinɛ kunna o fana tun bɛ yen nka ɲɔ ka ca wugu la an ma se ka minisiri sɔrɔ minisiri ye dakuruya damadama di dɔrɔn kɛnɛ kan ka taa kan a taa yɔrɔ tun ka ca yɔrɔ wɛrɛw tun bɛ yen a kan ka taa yɔrɔ min nka Makiba ye fɛn min fɔ kɛnɛ in kan ale de tun ye denfa ye
an ka fara ɲɔgɔn kan an ka maki b'a la mais n'ale haut conseil islamique ma ye ne dugukolo sanfɛ kuranɛ kalannaw ne yana olu ye ala ka kɔlɛ olu ye ala ka yalu de ni dugukolo min n'an b'a sanfɛ aw de ye ala ka kɔlɛ parce que fɛn min n bɔra ala yɔrɔ ka na di kira ma n'o el khitab bayna samai wal ard sangolo de dugukolo bi kuma ɲɔgɔnya min kɛ an torik jabrail alayhi salam jiginna ni ala ka cika minnu ye ka na di kabini an fa dama na ka na kuncɛ kira la min ka bon n'a bɛɛ ye min kɔrɔtalen don n'a bɛɛ ye min dumenen don n'a bɛɛ ye o de ye kuranɛ ye o de dira ala kira ma alayhi salatu wasalam aw de kɛra o kuranɛ fana tiɲɛ tabaw ye ni aw tɛ kuranɛ durusilaw hafizu ni aw kun tɛ ɲanguma diinɛ ɲagami na mɛnna mais aw de faw jɛn'aw kɔ baw jɛn'aw kɔ kabilaw jɛn'aw kɔ ka aw ta k'aw di ala ma a ka taa kuranɛ ɲɛɲini ka kuranɛ kalan ka kuranɛ dɔn walasa ala ka diinɛ yelen a bɛ se ka to yen cogo min aw ye ala ka kɔlɛw ye ala ka dugukolo sanfɛ bi ni ɛri in na réunion caman b'an bolo caman bɛ yen i bɛ se ka taa réunion na sigi la min jama ka bon ka tɛmɛ nin kan walima min fanga yanga ka bon ka tɛmɛ nin kan mais min fadlu min ka di ala ye ka tɛmɛ nin kan o tɛ yen fo ni maa min di ko ɲɛdɔn so i bɛ se ka taa kɛnɛ kɔnɔ ka bi nin waati in na fo n'a kɛra ni ɲɔgɔnna ye fo ni minnu b'an ta ye ɲɔgɔnna na so i bɛ se ka taa kɛnɛ kɔnɔ ka min ka bon n'a ye min yanga ka bon n'a ye mais min ka di ala ye ka tɛmɛ a kan min fadlu b'a ta ɲɛ wallahi o tɛ yen fo ni min bɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ ne bɛ kuma an ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la Sherif Ousmane Madani Haidara ma bɛna ni coordination générale ni initiative ta u taara se an ma k'a fɔ an ye an ko an bɛ faro k'a la parce que an b'u dɔn an ka mɔgɔw don ka kɔn nin ye an jɛɲɔgɔnw don an b'u ka lama n'u ka cɛsiri dɔn diinɛ dɛmɛni na an wulila fana ka se Sherif Madani Haidara ma ale de groupement président ye au conseil président don mais groupement président don a fana y'a jira a bɛ nin ko in na président an bɛ a fɔ ne an ka cɛkɔrɔba ye ka d'a ka yɛrɛ majigi kan mais a majiginenba don ani n bɛnkɛ sɔ mais ne ba ye sɔ de ye o de la n b'a wele ko n bɛnkɛ don jalolakaw kɔni olu sen t'a la sɔlakaw ba ye ne bolo kuranɛ k'a bɛ ka dusukun minnu fa olu ye nɔɔrɔ de olu ye ɲɛda de gɛlɛya ani ko wɛrɛ de bɛ se ka don olu la mais maa ma bi yan a bɛɛ sɔmɔ o y'an da ala de ma surtout fila jamana kan anw b'a dɔn denw bɛ di ala ma cogo min kuranɛ ma cogo min ka jɛko k'i di kuranɛ ma donc o la ne nisɔndiyara n ye kuma filamɛya bi o ye ne nisɔndiya sɔ a kuma na a ko an yɛrɛw ka jamana k'a dɔn ko an bɛ yen ko jamana k'a dɔn ko an bɛ yen kuma in diyara ne ye kosɛbɛ kuma in ye biɲɛ bɔ ka bɔ ne na parce que adamaden i ka wuju don i yɛrɛ de b'a exploiter ne bɛ yen i yɛrɛ de b'o jira mɔgɔ bolo ŋɔni o de bɛ se k'i fari siɲɛ ni farikolo bɛ k'i ŋɛɲɛ ni mɔgɔ wɛrɛ y'a siɲɛ a t'i wasa mais n'i yɛrɛ bolo yi o de b'i wasa donc mɔgɔ kuranɛ kalannaw ahlul kuran ahlullah k'olu kɛ hawa misiw ye jamana kɔnɔ k'a k'i n'a fɔ an tɛ yen n'i ye kuranɛ kalan i bɛ kɛ malangolo de ye n'i ye kuranɛ kalan jamana t'a dɔn k'i bɛ yen n'i ye kuranɛ kalan e ka kan ka balo fandanya saraka minɛ dɛsɛ de la k'an ko do ye o ye nkalon o tɛ tiɲɛ ye ka t'o cogo nin na ten k'a k'i n'a fɔ anw kan ka balo fandanya misikinɛya maniya na jamana kɔnɔ kalo don tiɲɛ tɛ faamuyali dɔw don a ka kan ka kurakuraya bi jamana bɛ degun kɔnɔ a y'a fɔ karamɔgɔw caman bɛ ka degun sɔrɔ bi karamɔgɔw fara u ka kalandenw ɲɛna karamɔgɔ caman nana ka don kasow la dɔw bɛ hijira la bi bamakɔ yan hafizu kuranɛ caman bolilen don bi k'u ka kalandenw to yen jamana jiginna degun kɔnɔ a mun y'a sababu ye mun jamana ka injustice jamana ka tilenbaliya a denw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni problème caman ye jamana ma tila denw ni ɲɔgɔn cɛ donc mais an yɛrɛw fana bi gouvernement y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ o hataw minnu kɛra o erreur minnu kɛra a kan ka corriger a kan ka tilen ka bila a nɔ na an bɛ transition fo an bɛ gouvernement fo conseil na u y'a papier u bɛɛ labɔ a bɛɛ o bɛ ka baara k'a kan Maroko alimamu conseil na Cissé u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan CCB la a bɛɛ alimamu fɛn formé Maroko a ma ko 500 u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan CCB kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɔn k'a lajɛ u ka dawuru bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamana basigi ni jamana kɔnɔ sumana bi u bɛ se ka mun di jamana ma parce que jamana bɛ degun ni gɛlɛya kɔnɔ bi kuranɛkalannaw aw fana farala ɲɔgɔn kan anw b'a fɔ ko kuma na bi an commencera ka kunu ni hɛrɛbaw de ka kuranɛ kalan k'a jigi siɲɛ 700 ni kɔ ka yaasini siɲɛ 1000 kɛ ka ala welew kɛ an dɛmɛ o de la ud'u lahu antum muwaqinuna bil ijaba bɛɛ n'i ka arme de don ni kɛlɛ wulila minɛn min b'i bolo i b'o de ta anw ka kɛlɛkɛminɛn ye ala wele ni dugawu de an dɛmɛ o de la aw y'o de kɛ ka o kuranɛ jigi siɲɛ 700 ni kɔ ka yaasini 1000 kɛ ka dɛrɛlu 1000 kɛ ka sifaru 1000 kɛ ka sunalɔ 1000 kɛ k'a ɲini ala fɛ ko ala ka degun ta ka bɔ jamana kan wallahi ni maa m'o don ala b'o dɔn aw ye
donc o b'a jira ne na k'a fɔ ko an bɛ wulikajɔ minnu na a bɛ ka faamuya a bɛ ka ye jamana bɛ k'a ye maaw bɛ k'a ye mais an yɛrɛw fana bɛ k'a ye parce que ni ɲɔgɔnnaw tun tɛ kɛ kɔrɔlen bɛɛ b'i ka majilisu la bɛɛ b'i ka mahadaru la bɛɛ b'i ka kuranɛkalanyɔrɔ la bɛɛ kunbɛnni yɛrɛ o tɛ ko dilan dɛ o de y'a to association dilanna fo ni kana coordination dilan tanseqiyatu o de ye coordination ye vraiment ni de xayiru ye ni de hɛrɛ ye an ka bɔ ɲɔgɔn kalama donc ne bolo haut conseil islamique du Mali président tɔgɔ la ani groupement des leaders spécial musulmans du Mali Cheikh Ousmane Wadane Hadara tɔgɔ la an bɛ aw fo an bɛ aw waleɲuman dɔn ka coordination fo ka hafizul kuranɛw k'aw fo ka karamɔgɔ bɛɛ fo minnu nana minnu ma na k'a bɛɛ fo u bɛɛ ŋaniya bi yan ka président ka foli kɔrɔkɔrɔya ye ala k'a ɲɛ mɛn a la ala ka hɛrɛ k'a ye parce que ale ka kunnadiya a ka saada de a n'a ka yɛrɛmajigi o de a donna an bɛɛ kan olu de taara se bɛɛ ma ka bonya d'an kan o de y'a to an nana sinon n'a y'u jɔ u bɛ se k'a kɛ ka sɔrɔ ma wele o ka ko ja don ɲɔgɔn na o dɔrɔn de don sinon kuranɛ kalanna k'a ban mɔgɔ ma wele o yasiri kalanna mɔgɔ ma wele o aw yɛrɛ adama de y'a kɛ ka ko ja don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bonya wali itirafu bil ghayr k'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen an ka fara ɲɔgɔn wali itiyaadu quwwa o de y'a to an sera an bɛɛ ma o la foli bɛ aw ye waleɲuman dɔ bɛ aw ye a y'an wele su anw b'a kɛrɛfɛ Hayidara Sɛnu Madani Hayidara Kote aw mɔgɔ jɔra an na tile fɛ ko n k'a fɔ a ye an bɛ aw kɛrɛfɛ an balimakɛ fana n'o ye Jakite a bɛ ka maître de cérémonie don mais intellectuel de don dɔnnibaa de don mɔgɔba de don a b'a ka yɛrɛmajigi baara de la anw b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ nana yɔrɔ jan ni yɔrɔ suru ala k'a n'aw sara Makiba bɔlen ko ye an ye alimami dɔ sɔrɔ n'o ye imam Sow ye ale bɛ Bako Jikɔrɔni hakilila golfu o misiri do alimami do an karamɔgɔ Sow ye mun fɔ an t'o fana lamɛn. Ne tɔgɔ ye Usman Hamanjan Sow mɔgɔ caman bɛ yen nɔ Bako Jikɔrɔni Hafizura. Sow aw ye kunnafonidilaw wele nin kɛnɛ kan kɛnɛ in ye kɛnɛ jumɛn ye. Kɛnɛ in ye hɛrɛ kɛnɛ ye wasa kɛnɛ ro kuranna kɛnɛ ro salatu sallallahu alaihi wasallam o kɛnɛ ro dugawu kɛnɛ ro basigi kɛnɛ ro bɛn kɛnɛ ro kɛnɛ in dabɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen bɛn ka don an na cɛ bɛn ka don an na ka maaw bɛɛ ka dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ ka na Mali kɔnɔ basigi ka na Mali kɔnɔ kɛnɛ in yɛrɛ lawili o kama jɔnw y'a labɛn n'o ye coordination mɔgɔw ye kuranna karamɔgɔw an'a kalandenw minnu bɛ kalan kɛ bulon kɔnɔ dɔw ko bulon kɔnɔ kalan dɔw ko duguma kalan nka a bɛɛ laɲini ye jumɛn ye ba siri bin na bin siri ba a bɛɛ kun ye yanko ba ka dɔ sɔrɔ ye o tuma na ko yɛrɛ lawili yɛrɛ ye kuranna kalandenw bɛɛ b'a dɔn ni o ye an'a karamɔgɔw yasa jamana ka se ka basigi kɛnɛ jamana kɔnɔ bɛnkɛ na ka dugawu kɛ cɛmancɛ fanga ye ka dugawu kɛ cɛmancɛ fanga ye ani jamanaden bɛɛ lajɛlen sabu ne ko fanga dɔrɔn faama tɛ yen ni fantan tɛ fo de ka faamu k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ faamaw ye an bɛ dugawu kɛ maliden ye an bɛ dugawu kɛ malidenw ni ye faama b'ora fantan b'ora a tɛ kɛrɛnkɛrɛn ni maa kelen dugawu bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ni bɛɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma. E yɛrɛ bolo nin ka caya o de ka ɲi nin ka kan ka caya Ala kira ka kumakan no a ye Ala wele waati bɛɛ lajɛlen no a ye Ala wele a sigilen a ye Ala wele a jɔlen a ye Ala wele a dalen maanifin ka kan k'i dusukun communiquer ni Ala ko ye tuma o tuma k'e nɛn deli o la ka Ala wele i ka ko bɛɛ lajɛlen na ka ko di Ala ma fana Ala k'an bɛɛ sababa ma. E yɛrɛ ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn. Ne ka kuma kuncɛ kuma ye min ye ne b'a ɲini malidenw fɛ a bɛɛ lajɛlen u k'a kɛ Ala ni kira kama u ka bɛn kɛlɛ tɛ foyi ɲɛ nimisa kɔ malidenw k'u bama a karamɔgɔw a politiki ɲɛmɔgɔw a Mali fan bɛɛ lajɛlen Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali ye bɛɛ lajɛlen u ka bɛn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u k'a kɛ kelen ye Ala k'an n'u dɛmɛ Ala k'an n'u wasa Ala ka bɛn don Mali kɔnɔ Ala ka Mali ja Ala ka Mali ja Ala ka Mali basigi Ala kira bonya kama salli ala rasul. Imam Sow bɔlen ko an ye Amadu Jalo n'a bɛ f'a ma ko Jalo Kucala ale yɛrɛ fana bɛ tɔn in na tɔn in sigira kun jumɛn kama an y'a ɲininka o lahalayaw la a ye mun d'a ma o filɛ nin ye. Alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim karamɔgɔ Jalo n b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri la su ni tile ka kunnafoniw ɲini ka jamanadenw bɔ fili la sibi a ko ma nɔgɔ n b'i fo la kosɛbɛ kosɛbɛ coordination générale maître élève coranique du Mali tɔn dɔ de bɛ yen i b'a dɔn jamana n'a cogoya o fɔlɔfɔlɔ la n'a fɔra ko duguma kalankɛlaw dɔw b'a ko bulon kɔnɔ wala ɲɛna bulon wala y'a faamuya tɔn kun tɛ yen foyi tɛ yen a ka ca Ala fɛ kelen kelen bila de bɛ ka ca o sababu la an ka ɲɛmɔgɔw ye karamɔgɔw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka n'a fila kalandenw kɔrɔba minnu dalen bɛ an ka karamɔgɔbaw kan diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmana cogo min na u senfɛ an ye jɛkulu sigi
jɛkulu sen fɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ o de karamɔgɔ ma bɛ Goro Sise ale de jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye n'a ka biro kɔnɔ mɔgɔw alhamdulillah depuis tɔn kɔni sigila jamana fɛn caman bɛ yen ni an bɔla kalama ni jamana ɲɛmɔgɔ b'an wele a dɔw la an bɛ taa hali ka taa Musa Bokari Ba min kun bɛ minisiri diinɛ wa k'ale to yen ale kun y'an wele kalan dɔ la CSB la o n'a ɲɔgɔnnaw jɛkulu yɛrɛ sigikun ye min dɔrɔn Jalo i b'a dɔn jamana cɔgɔ kalandenw bɛ cogo min na hali ni jamana ɲɛmɔgɔ wulila k'u bɛ karamɔgɔw ɲini walima kalandenw ɲini ka kuma u fɛ u t'a dɔn directement u bɛ ɲɛsin wala jɔn de ma ka taa kunnafoni dɔ ɲini wa dɔ fana i b'a ye dugu kɔnɔ dɔw bɛ yaala ka deliw kɛ u b'a kɛ kuranakalannaw tɔgɔ la garibudenw tɔgɔ la k'a sɔrɔ dɔw bɛ u b'u yɛrɛ tɔgɔ la u tɛ bulonkɔnɔkalan na olu kɔni u bɛ dugu kɔnɔ u bɛ u ka dahirimɛ ɲini de n'u ye ko kolon kɛ a caman bɛ u b'a ta ka da kuranakalannaw ka tɔn kan k'a sɔrɔ u tɛ o de kɛra jɛkulu yɛrɛ sigikun yɛrɛ u dɔ ye a sigikun fanba ye min ye jamana gɛlɛya donna jamana kɔnɔ cogo min na kɔsa in na an ye kuranakalanw kɛ ka istighfaru kɛ ka hasbunallahu caman kɛ u kuncɛ duwawu kunu an y'aw wele an ka soba kɔnɔ maison de haji la aw kunnafonidilaw caman fana tun b'a kɛlɛ ka fara e yɛrɛ kan o sen fɛ an ye ci bila ka ɲɛsin minisiriw fana ma minisiri kɔnɛ min ye diinɛw ka minisiri voilà voilà a kɛla ten ale tun ye aw ka den fa ye voilà a kɛla ten o ko in sen fɛ an wulila ka se diinɛ ɲɛmɔgɔ baw minnu bɛ an fɛ yan k'a daminɛ karamɔgɔ Serif Usman Madani Haidara Haut Conseil ɲɛmɔgɔ an taara bonya da kan tiɲɛ tiɲɛna a y'an kunbɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Jalo ala ko an ka tiɲɛ fɔ adamaden n'i ye ɲuman kɛ a ka fɔ an sera Imam Mahamud Diko ma hali n'a sɔrɔ ale bɛ voyage sira kan nin waati na Dakar an sera mɔgɔ ma ka bonya da kan ko an fɛ ka duwawu kɛ nin ko in na a Jalo ye a bonyana ma de fɔlɔfɔlɔ la n'a fɔra ko kalandenw u y'a fɔ cogo min na kɔfɛ sira u bɛɛ bɛ i damana kelen kelen tɔn tɛ aw farala ɲɔgɔn kan voilà sisan kan segukaw tun bɛ kɛnɛ kan segukaw b'a kɛnɛ kan sikasokaw nana bugunikaw nana an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka an yɛrɛ se min ye jamana dɛmɛ la an bɛ se k'o kɛ cogo min na n'o ye duwawu ni kuranɛkalan ye voilà n'ala sɔnna ayiwa sisan e ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye kuma kuncɛ kuma ye min ye dɔrɔn an bɛ min ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnya jamana ɲɛmɔgɔw u k'u jija kosɛbɛ u ka kuranɛkalan ninnu u k'u dɛmɛ n'u ko dɛmɛ kalitew ka ca k'a fɔ i bɛ nafolo ta ka di mɔgɔ ma u dɔrɔn tɛ u fana ye dɛmɛ ye de u bɛɛ tɛ dɛmɛ ye quoi exemple sisan n bɛ Senegal Mauritanie olu ka kalankɛ yɔrɔbaw gouvernement yɛrɛ ye yɔrɔ dɔ dilan k'a d'u ma hali n'u ma se ka yɔrɔ dɔ dilan kuranɛkalanw bɛ kalan yɔrɔ min na i b'a fɔ dubaw ninnu exemple Segu ninnu marakala ninnu exemple la Mopti yɔrɔ dɔw ka taa bila Kucala yɔrɔ dɔw la hali ni gouvernement wari bɔ ka d'u ma lampadaire kelen kelen u bɛ lampadaire jɔ du o du n'a sɔrɔ karamɔgɔ du dɔ ko kuranɛ bɛ kalan bɛɛ b'a dɔn fɔlɔ mɔgɔ bɛ taa lɔgɔ de ɲini bi lɔgɔ sɔrɔlen ma nɔgɔ dugu bonyana o bɛ lampadaire kelen jɔ yen walima fila denmisɛnninw minnu bɛ yen u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na kuran yelen na nin fana ye dɛmɛ dɔ de ye n'i y'a ye a bɛ Senegal Tuba n'i taara Tuba n'i y'a ye a bɛ Mauritanie fana u bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u jija u bɛ se ka kuranɛkalannaw dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na jamana bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya sabu ni gɛlɛya nana a b'an bɛɛ de sɔrɔ maa kelen faamaw fantanw a b'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲɛtaa baarakɛlaw fana fo kosɛbɛ sabu fɛn o fɛn n'a bɛ n'an y'aw wele a bɛ na an tɛ dɔrɔmɛ kelen d'a ma an tɛ fila d'a ma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ne k'aw ka n'a ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ko a ye na Ablaye Kanta a bi kalo damadabɔ sisan an ye a kuma kɛ an ni amasɛri maw yira dɔn telefɔni ka gɛlɛ Mali de la ni Afiriki jamana bɛɛ lajɛlen ye Orange b'a sago kɛ anw de la yan y'a faamu Dakar ninnu 2000 dɔrɔmɛ 10 olu y'o daminɛ a mɛnna y'a faamu anw ta tun bɛ 90 la Maliyɛnw sɛgɛnna u ɲani na nka denmisɛnnin minnu ko u tɛ taa sa kɔgɔji kan requin ka t'u ɲimi wala cɛncɛn fuga kan minɔgɔ ka taa ka t'u faga k'u bɛ to bakɔrɔw ni fakɔrɔw kɔrɔ yan u bɛ kɔlɔbɛ warini mun sɔrɔ u b'o fisaya ni suyɛli ni fɛnw ye u ka bakɔrɔw ni fakɔrɔw la balo la amasɛri n'o ye revendeur ka tɔnba ye quant à licenciés b'a la maîtrisards b'a la bakitigiw b'a la defutigiw b'a la n bɛ y'a fɔ dɔrɔn bakurubaya la maa kalannenbaw jeunes diplômés de kelen bɛ ka Orange Money ko in k'a sigi Orange tun bɛ 2080 o sisan Orange ninnu wulila ka wuli ka jɔ kɛ fo dɔ bɔra Orange ka sɔngɔw la nka quant à ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la dɛ
wafla kera drome mugan sisan ni demsen ka jekulu nunde ko sisan ni ebe ta wafla bla ibe drome mugan sara ni be ta wafla ta ibe drome mugan sara ko kana ke degunye orange ma wala masteru wolu fana be balode o mugan ni wolu fana bo ku kan na songoy uni orange ka gerende sorola ni ndefe orange ko petu ko foka ke fu ni be ta wafla ta fu ni be ta wafla bla fu nunu be bolo chogodi muso tigi dentigu balmatigu u baw nu fawbe o kunungo u fana ye kunnafonidila wele kalabankura a kɛnɛ kan ne yɛrɛ ka ɲiningali sera imam lasana jara ka da kan ale ye kalabankura misiri dɔ de laseli alimami de don unu b'u k'u dayirimɛ de ɲini imam ye fɛn min fɔ an ɲɛna an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. lasana jara an b'i fo. an b'a foli jara an yɛrɛ b'aw fo. aw ye orange distributeur ye bi aw ye kunnafonidilaw wele kun jumɛn na. an bɛ orange baaraw kɛ ani maltel ani fɛn fɛn erzmobili an bɛ dɔ ka bɛɛ lajɛlen na an tɛ orange kelen kɛ nka n'i y'a ye an ye wele bila aw ma bi wele bilala aw ma orange de kunkanko la ka d'a ka baara in a tɔnɔ banna a nafa banna o kɛra sababu ye orange monɛkɛlaw u farala ɲɔgɔn kan ka bɛnkan dɔ ta u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ka papiye dɔ bɔ papiye min b'a la n'o ye baarakɛsira ye ccpm frais de service ala y'a kɛ sote tɔw olu ma mankan k'a la olu jɛnna n'a ye nka orange ale de ma jɛ n'a ye ale ni wav nka bi an bɛ orange de ka kɛnɛ kan ka da ka wav ye kura nalen ale ma fanga sɔrɔ fɔlɔ orange ye kɛlɛ ta ka an ka jɛkulu maaw k'u sɛgɛrɛ minnu ye baara in kɛ u b'a caman ka pisi bloqué o kɛra sababu ye an ye lajɛ in boloda mun kosɔn an bɛ se ka kunnafoni di jama ma orange bɛ ka bingali min k'an na an bɛ se ka o ɲɛfɔ jama ye cogoya min ani u bɛ ka kuma min fana fɔ k'an ni jamadenw bila ɲɔgɔn na k'a fɔ olu ye nɔgɔya kɛ nka an de bɛ ka gɛlɛya ta ka jamadenw sɛgɛrɛ an bɛ fɛ ka yira jamadenw na an n'olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'i y'a ye orange jigin kɛ bi an ka mankan sen b'a la an ko u ye nɔgɔya kɛ an kɛrɛfɛ jamanaw la i n'a fɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ Sénégal nka o y'a sɔrɔ wagati kelen in na u bɛ ka gɛlɛya kɛ anw fɛ yan an dun bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ ni wari kelen ye n'o ye CFA ye an bɛɛ lajɛlen bɛ Afrique de kɔnɔna na o kama an ye mankan ci min kɛ o kɛra sababu ye u ye fɛɛrɛ nɔgɔya an fɛnɛ fɛ yan nɔ nka olu bɛ ka baara nɔgɔya Sénégal ni Ivoire bolo cogoya min u ma sɔn ka nɔgɔya anw bolo cogoya la an minnu b'a la ni anw ye a wari cibaw ye Sénégal ani Ivoire minnu bɛ baara in kɛ fɛɛrɛ nɔgɔyalen olu ye fɛɛrɛ de service sigi u fɛ yen nɔ mun kosɔn baarakɛlaw ka to baara kɔnɔna na CCPM n'i nana baara kɛ misaliya la n'i nana ka daminɛ 1000 na ka jigin dugu ma 1000 kana bila fɔ dɔrɔmɛ 100 la n'i nana ko k'o ci walima k'o labɔ i bɛ dɔrɔmɛ 10 di baarakɛla ma a ka baarakɛ sira ye ka da ka orange ale ma tɔnɔ di baarakɛlaw ma tɔnɔ min bɛ se ka to ka to baara kɔnɔna na n'a fɔra e ye magasin ta i bɛ magasin sara kalo o kalo i denbatigi i bɛ nasɔngɔ bɔ i bɛ mairie ka hakɛ d'a ma i bɛ impôt ka hakɛ d'a ma san kɔnɔna na ni orange nana ka na tɔnɔ jigin cogoya dɔ la i b'a ye sɔrɔ min bɛ kɛ a sɔrɔ tɛ permis e ka se k'a fɔ k'i bɛ nin musaka bɛɛ lajɛlen bɔ ni misaliya la ni e ye 1000 ci mɔgɔ ma orange bɛ mun d'e ma o ye 13 francs de dɔrɔmɛ 2 ani tama damadɔ o de bɛ d'i ma n'i ye 1000 n'i y'a ci n'i ye 1000 nabɔ 16 francs de bɛ d'i ma dɔrɔmɛ 3 ani tama damadɔ n'a fɔra ko denbatigi ka n'i sigi tama damadɔ minɛ la e bɛ se ka caman fara ɲɔgɔn kan o la tuma min mɔgɔ sɔrɔ i ka se ka jɔ i ka musaka kɔrɔ i b'a ye gɛlɛya b'a la o kɛra sababu ye an balima caman yɛrɛ ye baara in dabila minnu bɛ baara in kɔnɔna na anw farala ɲɔgɔn kan mun kosɔn olu ka se ka to baara in kɔnɔna na n'o tɛ n'i tora nin lahala in na i ka jagokun b'i bolo i bɛna jagokun de dun kɛra sababu ye an ye maaw wele bi n'o ye an yɛrɛ baarakɛlaw an y'olu wele an baaraɲɔgɔn an y'olu wele ani kunnafonidilaw tele ni arajo soso an y'olu wele mun kosɔn an bɛna kunnafoni jɛyalen d'u ma kuma min bɛ ka fɔ orange ɲɛmɔgɔw fɛ ka yira k'a fɔ ko baara in kɔnɔna na ko dɔ bɔra tɔnɔ la mɛ ko sɔrɔ b'a nɔ la an bɛna misaliya d'u ma u ka dɔn k'a fɔ tɔnɔ min ni o dɔgɔyara o de ka sababu ka sɔrɔ ta sɔrɔ bɛ sɔrɔ tɔnɔ de fɛ ni e ye tɔnɔ minɛ e ko sɔrɔ bɛ yen i b'a ye hakilima bolo a b'a dɔn i bɛ ka kuma min fɔ i bɛ ka yɛlɛko kuma de fɔ o ye kuma kun fɔlɔ ye. Sisan aw ye an wele ka nin kunnafoni wele kan jumɛn bɛ aw bolo k'a ɲɛsin maa minnu bɛ na wari ta ani maa minnu bɛ na taa wari bɔ yaasa aw ni olu kana fereke ɲɔgɔn na. I ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ an balima maliyɛnw an bɛ welekan bila u bɛɛ lajɛlen ma u ka faamuya kɛ k'a fɔ an n'olu de ye kelen ye anw bɛɛ de ye maliyɛn kelen ye ni wari dira anw ma an minnu ye baarakɛlaw ye a bɛ to Mali de kɔnɔ kɔrɔlen olu tun bɛ ka fɛɛrɛ caman di orange ma mankan ma ko la orange b'a minɛ a bɛ taa n'a ye u ka jamana kan n'o ye Faransi ye sisan an ko a ka to Mali kɔnɔ k'a di an yɛrɛ maliyɛn ɲɔgɔnw ma u ka faamuya k'a fɔ an bɛ ka mun kɛ a bɛ ka kɛ de mun kosɔn baarakɛlaw ka to baara kɔnɔ u ka se u ka musakaw kɔrɔ ka d'a kan e ye baara min i y'a daminɛ san 10 san 10 kɔ i bɛ baara kɔnɔna na i b'o baara nin ɲɛdɔn n'a fɔra bi gɛlɛya nana don a kɔnɔna na sɔrɔ min bɛ yen o tɛ permet tuguni ka baara kɛ n'a fɔra i k'a bila i ka taa baara wɛrɛ kɛ i b'a ye kuma dɔ la forokɔni bɛ to a dogo sara la e bɛna taa mun ɲɛɲini ni mun ɲɛ sɔrɔ jagokɔni b'i bolo i b'a bɛɛ lajɛlen dun o kama u ka
k'a faamuya k'a fɔ gɛlɛya kun tɛ ka ɲɛsin u ma a kun ye mun kosɔn an ka ɲɔgɔn faamuya u yɛrɛ ka hinɛ u balimaw la u dɔgɔninw ani u furukɛw ani u faw u ka hinɛ olu la mun kosɔn u bɛ se ka t'u ka baara in kɔnɔna na u k'a faamuya k'a fɔ ko a dabɔlen bɛ o de kama. aw ni masɛriw cɛ dun dɔw y'a jira an na k'a fɔ ko masɛriw de fana faralen don orange kan aw balimaw yɛrɛ ka nin ko in ko k'a boloda aw kana se ka ari tama kelen aw kana se k'a sɔrɔ. masɛri yɛrɛ mɔgɔ jumɛn masɛri de ye mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ ni jɛɲɔgɔnya bɛ o ni orange cɛ directement papier bɛ mun ni orange cɛ olu de ye masɛriw ye an fana bɛ minɛn sɔrɔ olu de sababuya la olu b'a minɛ orange la olu b'a nase an. a jirala k'a fɔ kɛlɛ in na olu t'a la u tɛ aw ka fanfɛla la dɛ. olu t'an ka fan fɛ nka bɛɛ tɛ mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ jama cɛla ɲumankɛla bɛ yen jugumangɛlaw bɛ yen minnu bɛ yen nɔ n'olu ma faamuya olu bɛ ka fara nanzaraw kan ne orange ye ka u yɛrɛ maliɲɔgɔn kɛlɛ olu ma sɔn ka fara anw kan u ma faamu an y'a ɲɛfɔ cogo o cogo olu ma faamu i ye kɛlɛ sera ni ma bi a sababu bɔra olu de la depuis kumajan depuis amasɛri yɛrɛ sigira amasɛri sigikun kɛra o de ye gɛlɛya mun nana baara kɔnɔna na amasɛri an farala ɲɔgɔn kan an minnu bɛ crédit feere o y'a sɔrɔ orange money ko ninnu mana o y'a sɔrɔ zɛrɛn ko ninnu mana an farala ɲɔgɔn kan mun kosɔn an bɛ se ka kankan da orange ye mun kosɔn o kana dan sigi an na nka amasɛri ninnu ma sɔn ka fara an kan o wagati olu y'an labila a kɛra sababu ye orange a ye fanga sɔrɔ anw kan tuma min na a ye olu yɛrɛ caman gɛn ka taa i n'a fɔ bamananw b'a fɔ ko ni tuntulu banna ko mun tulu ko gɛrɛ bɛ k'a la a kɛra o de ye masɛ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ anw kɛlɛ orange a ye olu caman gɛn ka taa bibi na tɔni minnu fana bɛ yen olu ka kan ka hakili sɔrɔ ka misaliya ta mun kɛra u balima tɛmɛlenw na u ka fara anw kan nka hali bi u m'o hakili sɔrɔ an bɛ ala de deli ala ka hakili ɲuman di an n'u ma u ka se ka segin u kɔ u kana fara an kan an ka jɛ an bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ hakɛ min bɛ yen n'an y'a sɔrɔ a bɛ to anw bolo mali la nɔ u kana n'a di maa wɛrɛw ma u ka taa n'a ye ka t'u ka jamana jɔ ka sɔrɔ an faso bɛ degun kɔnɔna na. imam jara i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn. kuma kuncɛ kuma na an bɛna a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko sigi in kɔfɛ n'o ye an bɛna kunnafoni min d'aw ma kunnafoni in kɔfɛla na baarabila de bolodalen don baarabila in bɛna daminɛ tarata nata n'o ye kalo tile 21 ye a bɛ taa kuncɛ kalo tile 24 o baarabila in kɔnɔna na min ye orange money a baara fan o fan a tɛna na kɛ mali fan si fɛ minnu b'a la n'olu bɛ jɛkuluba 3 kɔnɔna na o ni u dɛmɛɲɔgɔnw n'o ye amasɛr ani collectif ani pdv ni jɛkuluba 3 de farala ɲɔgɔn kan ka ni hakilina in boloda o kɔfɛ an baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu t'an ka jɛkulu kɔnɔna na ka kɔrɔ nka zein na alhamdulilayi ɲɔgɔn faamuyaw nana an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka daminɛ bamakɔ fɔ kidal an bɛɛ lajɛlen de bɛna ka na nin baarabila in boloda ka an balimaw lasɔmi minnu bɛ k'u ka wari bɛ u ka kɔnti kɔnɔna na n'u mago bɛna s'an ma tarata ani araba ni alamisa u ka taa u ka wari labɔ sani o don cɛ ni o sera ka sɔrɔ i ka wari b'a kɔnɔ i mago bɛna se wari ma i tɛna a bɔyɔrɔ sɔrɔ a kana kɛ degun ye u kan komi an b'u kulola sɔmi u ka taa ka to ka nafolo bɔ ani fɛnɛ hali bi u k'a faamuya k'a fɔ frais de service n'i taara mɔgɔ fɛ n'a y'a ɲɛf'i ye u k'a faamuya k'a fɔ ko a tigi ta ka gɛlɛya kɛ a b'a ka a yɛrɛ kunne ɲini a b'a ka a yɛrɛ kunne ɲini u k'a fara a balimaw kan ka aw yɛrɛ fo k'aw ka radio a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲini ala fɛ ala ka jamana basigi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ala kana ni sabu ɲuman ye mun bɛ se ka gɛlɛya in ta ka bɔ yen nɔ sigi minnu bɛ sen na sisan an ma ɲini ala fɛ ɲɔgɔn faamuya ɲuman ala k'aw nɔgɔya jamanaden bɛɛ lajɛlen ala k'an kan bɛn ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ jamana jugu n'a janfabagaw ala ka hakili ɲuman di an n'u ma u ka sigi kɔ ni min tɛ segin a kɔ yɛrɛ ala k'a ko da kan min b'a to an bɛ kisi ka bɔ ka tɔɔrɔ ma ala k'an bɛ sababa ma fɔta ni kɛta ani ŋaniyata bɛɛ lajɛlen na allahumma salli ala muhammad. fɔ jamanadenw ɲɛna an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ne k'aw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye nk'aw kana ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛna an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na. kanta an ka jamana mali ka di dɛ caman bɛ ɲɛbɔ an fɛ san dɔw la musa ka waati o y'a sɔrɔ aw ye denmisɛnnin ye américain dɔw tun bɛna ka bɔ amérique a bɛ f'u ma ko volontaire kanta n'u nana u bɛ taa an ka burusi kɔnɔ dugu ninnu de la u bɛ taa ka taa an ka maaw dɛmɛ dɔw bɛ furakɛli kɛ dɔw bɛ sɛnɛ dɔw bɛ fɛnkɛ kɛ u bɛ bɔ amérique ka na fisabililayi ko les volontaires des états-unis n'u taara u bɛ tila duw ni ɲɔgɔn cɛ kanta ni dɔw bɛnna jarala ma o b'a jamu kɛ jara ye ni dɔw bɛnna tarawelela ma o b'a jamu kɛ tarawele ni dɔw bɛnna jalola ma o b'a jamu kɛ jalo ye kanta ni ninnu de ka mission banna n'u sera bamakɔ yan n'u bɛ taa sanni kɛ yɔrɔw la anw tun bɛ tugu kɔ n'i ko i tɔgɔ ne tɔgɔ jɛnɛba jara n'i ko cɛma e tɔgɔ abikadu ne tɔgɔ ko amidu tarawele américain wa volontaire minnu b'a dɔn u tulo bɛ na o de ye mali diya an ka sananguya in anw ni laginɛ ni senegal ani burkina nin bɛ anw de fɛ yan
ala kana nin bɔ an fɛ yan dɛ ala ka nin don ba la anw ka fɛn caman bɛ yen n'i y'a ye a bɛ dansira la sananguya ne tɛ se ka juguman kɛ jakitɛlaka la n tɛ se ka juguman kɛ fanelaka la n tɛ se ka juguman kɛ dumuyalaka la e kanta e tɛ se ka juguman kɛ gindo la i tɛ se k'a kɛ wɔlɔgɛm na i tɛ se k'a kɛ togo i tɛ se k'o kɛ ka d'a kan e bozo ye olu ye dɔgɔnɔw ye kanta n bɛna fɛn min f'i ɲɛna san dɔ la anw taara du dɔw kɔnɔ jikɔrɔni an y'an sigi an ye baro kɛ an ye dumuni kɛ bozocɛ dɔw nana ka na kadɔ du de tun don a nana yɔrɔ min dɔrɔn an ye dumuni kɛ ka tila a ko k'ale bɛ taa a taara jikɔrɔni fɔnseba filɛ nin ye ma dɔ ɲɛɲɛ kare de la yɔrɔ jumɛn san bɛ ka na don san tigɛlen denmisɛnninw y'o ko ale taara sɔrɔ dɔ y'i pan k'a b'i fɛnkɛ kɔlɔ dingɛ in da la o gɛlɛnkɛla o kolo kari la ale y'o jeli bozocɛ y'o jeli ale m'a dɔn ko dɔgɔnɔ de ye cɛnin ye a ye karton ta k'a siri k'u ka taa somɔgɔw wele ka na kanta i b'a dɔn bozocɛ ko tiɲɛ ta a taara ka so dɔrɔn a taara sɔrɔ a den dɔw binna kɔnɔ ja aw t'u jeli ye o don de ne tun dalen don bozo ni kado t'a la dɛ nka o don de n dara la yɛrɛ ja aw t'u jeli ye aw tɛ taa ɲɔgɔn ka jɛnɛjɛ kɛ yɔrɔ la alahu akubar sibiridon kanta e tun bɛ kɛnɛ kan bozow ani kɔrɔbɔrɔw ani dɔgɔnɔw tiɲɛ tɛ nka kelen tun b'a jɛ dɛ anw filaw n'i ko bozo i ko kɔrɔbɔrɔ i ko dɔgɔnɔ i ko fila a bɛ dafa naani na nka kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ hakili ka baara de tun don e kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan e ye fɛn min sɔrɔ palais de la culture la bozow ni dɔgɔnɔw ni kɔrɔbɔrɔw ka kɛnɛ kan sanankunya kɛnɛ o de ye mali diya i ye an sama fɛn min na o filɛ nin ka sanga mali seko ni dɔnko dɔ ma seko ni dɔnko min n'an kɔ ma ko sinankunya o barolasigi kɛra bozo kabu n'o ye mali bozow ka tɔnba ka fara mali dɔgɔnɔw ani mali kɔrɔbɔrɔw kan ni ka tile kelen barolasigi kɛ ni ɲɔgɔn ye ni ka wele bila ma hakili juru carin'o ma ni ka taa ɲɛfɔli kɛ an ka seko ni dɔnkow la ni o dɔ bɛ tali kɛ sinankunya yɛrɛ kan barosigi in kɛra sibiri ni ka bɛn desanburu kalo tile 18 ma san 2021 lajɛrɛso amadu anpate bada badalabugu sera min sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ne tɔgɔ ye Dramane Keyita ne ye Sabalibugu dugutigi ye ayiwa bi an bɛ Badalabugu palais kɔnɔ bozo dɔgɔnɔ ni kɔrɔbɔrɔ u fara ɲɔgɔn kan ka barosi kɛ yaasa sinankunya o bɛ se ka to cogo min na nisɔndiya jumɛn b'i la n tɛ se ka nisɔndiya fɔ k'a ban a bɛ mɔgɔ hakili jigin i yɛrɛ la a b'i hakili jigin i ka danbe la a b'i hakili jigin i bɔkolo yɛrɛ la a b'i hakili jigin ka jamana kɔrɔlen na nin de bɛ ka tila an na ni nin dun tilara an na ne ɲɛ tɛ taabolo wɛrɛ la an na o la n'i ko nisɔndiya jumɛn bɛ na bon nisɔndiya min bɛ na parce que yɛrɛdɔn nana na nisɔndiya min nana na bɔkolo k'a ɲini k'a dɔn o nana ne la nisɔndiya min yera n na ne yɛrɛ ka jamana ye jaga jamanaba de don n y'o fana dɔn bi donc vraiment o nisɔndiya bɛ na o de farifoni bɛ kan n'i ye se kɛ ɲɛ tɛ bɔ a kɔrɔ yɛrɛ dugutigi i b'a ye k'a fɔ an fɛ duguba kɔnɔ yan a ka ca la denmisɛnnin caman bɛ u t'a dɔn k'a fɔ ko ni nin ye sinankunya ye yala wele jumɛn b'u e bolo k'a ɲɛsin olu ma yaasa nin n'a ɲɔgɔn u bɛ se ka matarafa cogo min na ti jigin denmisɛnnin nɔ ma an bɛ jigin mansaw de la parce que an bɛ fɛn dɔw de kɔnɔ min kelen bɛ k'an bɛɛ dun ne y'o de fɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi bamakɔ fɛn saba de bɛ bamakɔ kɔnɔ mali fɛnɛ kɔnɔ o fɛn saba sigilen bɛ o kan ɲɛmɔgɔden nankɔrɔden ani mɔgɔ fɛmɔgɔ yɔrɔ fɔ jamu dɔ bɛ ka fɔ i la e tɛ se ka kɛ wale ye dɛ yiri wɛrɛ fara tɛ nɔrɔ yiri wɛrɛ la bon an ka dɔnni dulonna o la an ka fanga marali dulonna o la an ka sɔrɔ dulonna o la bon o kama jamana yɛrɛ tɛ basigi quoi donc an bɛ jigin denmisɛnninw na k'u t'a dɔn est ce que denmisɛnninw yɛrɛ mɔgɔ min mɔni ka du kɔnɔ est ce que o bɛ se ka kɛ e ye wa e ye muso furu ka den min to a kɔ la n'a nana i bara o bɛ se ka kɛ o ye i muso yɛrɛ fana y'i janfa ka den min sɔrɔ est ce que o bɛ se ka k'i dɔ ye bon c'est pourquoi i b'a ye quoi hali n'i sara mɔgɔ fɔlɔ min bɛ kɛlɛ k'i ka du nɔfɛ olu de don quoi bon c'est pourquoi yɛrɛ an k'a fɔ k'an bɛ fɛn fɔ denmisɛnninw an bɛ ɲɛfɔ mansaw de et plus précisément muso la femme est très sacrée muso gundo de koyi ala ye muso da muso fɛn bɛɛ di wa ni muso tiɲɛna dɔrɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ ne kɔni bɛ laseli min kɛ o ye musow de ye u miiri u faw la k'u miiri u ba la k'a fɔ ko u ba ye maɲumako dɔ kɛ furu kɔnɔ u k'u denw ka avenir lajɛ adamaden n'a fɔra k'e ka den wolo kalo 9 ka den wolo k'a bila dugukolo kɔ kan o den kelen o ka tila ka kɛ e malobaga i ma sa est ce que i yɛrɛ ka ɲi donc vraiment ne fana tun b'a fɔ musow kɔni ɲɛna vraiment u k'a lajɛ denw ka se k'u bɔkolo dɔn denw ka se k'u bɔyɔrɔ dɔn et puis denw k'u fa dɔn o kɔni o bɛ ne fɛ k'u furu dugutigi ce tɔgɔ ye Saliya Male ne tun ye barosigi mankɛla dɔ ye an ka malɛniya bɛ se ka sinsin an bɛ se ka an ka dunyatigɛ kɛ bɛn ni kɛlɛya kɔnɔ cogo min na an ka maakɔrɔw ye o minɛ min to an bolo ni o ye
ye sinankunya ye an kumana o de kan o sinsinlen no an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni an ka siyaw jateminɛ ni ye bamananw ni filaw jateminɛ ni ye dɔgɔnɔw ni kɔrɔbɔrɔw ani bozow o siya fɛn o fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ sinankunya bɛ u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a sinsinna kun de kama a sinsinna u yɛrɛw bɛnna cogo min na u doncogo ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛna ɲɔgɔn kunbɛ waati min na gɛlɛya donna u ni ɲɔgɔn cɛ sigi kɔnɔ ni gɛlɛya bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sigi kɔnɔ f'a ka sigi ka kuma f'a ka bɛn ka ayiwa sinsin ani ɲɔgɔn cɛ mun b'a a to gɛlɛya bɛ se ka ban a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na a bɛ fɔ olu ma ko mitiw ni legendiw minnu kɛra ka sinankunya sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an kumana o de kan ni mun ni aw sigira diyagoya ye mankan ye diyagoya ye bɛnbaliya ye nka yanni o ka kɛ ayiwa a bɛ sigi ka kuma de fɛn minnu ye ayiwa o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa an kumana o de kan ni a bɛ se ka kɛ fɛn ye cogo min na walasa an ka malenya bɛ se ka sankɔrɔta walasa an ka malenya bɛ se ka jidi walasa an bɛ se ka mɛn sigila ɲɔgɔn fɛ ka kɛlɛ ni furukufuruku bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ye baro sinsin o de kan. Karamɔgɔ bi denmisɛnnin caman bɛ yen u t'a dɔn k'a fɔ ni maa min ye sinankunya ye o kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman nati an ka jamana in kɔnɔ yala wele jumɛn bolo ka ɲɛsin denmansaw ma u ka se ka denw labaro yaasa u k'a dɔn k'a fɔ mun ye sinankun ye. An y'a jira kalan kɔnɔ k'a fɔ denmisɛnninw bɛ min kala kilasi kɔnɔ o t'a bɔ u k'u madon u masaw la u k'u madon maakɔrɔw la walasa maakɔrɔw ye min sɔrɔ faw bolo n'u min sɔrɔ mɔkɛw bolo o dɔ ka don u tulo la an kɔni ye an sinsin o kan o bɛ se ka sinankunya kɔrɔ f'u ɲɛna ayiwa an ka maaw sigi kan ani an yɛrɛ bɔla min yɔrɔ min na ka na jɛkuluba minnu ye jamana in mara ka tɛmɛ k'a ta wagadu la ka n'a bila mali la empire la ka n'a bila sɔngoyi la olu fɛn o fɛn ye jamana in mara u b'a mara ni kan dɔ de ye u b'a mara ni dɔnniya dɔ de ye ayiwa u y'a mara ni hakilina dɔ de ye o hakilina in fɔ denmisɛnninw ka u madon maakɔrɔbaw la ka o ɲini k'o dɔn. ni sigi yala i ka laɲini dɔ a ka caya kɔni ka d'a kan nafa ka bon kosɛbɛ. sigi kuma fɔra ne na a mɛnna u ye n wele la a diyara n ye nka nin t'a bɔ sigi in kɛ fan bɛɛ fɛ walasa bɛɛ k'i ta tata sɔrɔ a rɔ bɛɛ k'i ta tɔmɔda sɔrɔ a rɔ a nafa ye min ye bɛɛ k'o dɔn walasa an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. ayiwa ne fa wele kan laban jumɛn bolo bi sigi in na. fo an ka ɲɔgɔn lamɛn ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn taabolo dɔn ka ɲɔgɔn faamu ka a dɔn tiɲɛ tɛ fan bula kelen na tiɲɛ bɛ fan bɛɛ fɛ e ta tiɲɛ ani ne ta tiɲɛ an bɛɛ bɛ dɔ bila an da la walasa a bɛ ka kɛ tiɲɛ kelen ye. ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. Ablaye Kanta salongo an yɛrɛ an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka se Dogofiri Jabali an selen Dogofiri mairie la an ye farabugukaw caman sɔrɔ yen a Kulubali de ka ca ne yɛrɛ ye foli kɛ u b'u kanto ne ma ko Kulubali n ko ayi n ko ne tɛ Kulubali n ko ne ye Jalo de ye a cɛ fara muso k'a bɛɛ Kulubali o farabugu an y'o o dɔnkibarow an y'o lase yan ɲɛta la nka bi anw hakili la farabugu bana bɛ ka fisaya farigan bɛ ka fisaya dɔɔni dɔɔni ja dɔ de bɛ ka fara kan fɛn min ye an cakɛɲɔgɔn n'o ye Ibrahima Jawara ye Ibrahima Jawara ani farabugu donsoba ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min bɛ farabugu bi a bɛ dugu ci dɛ n'o ye kɔngɔ ye donsoba ye fɛn min fɔ Ibrahima Jawara ka kuma galamani na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka farabugu lahalaya an k'o lamɛn donsoba da. n'a fɔ Abdulaye ko farabugu ni na farabugu donsoba de farabugu datugura a mɛnna wulikajɔw tun bɛ sen na farabugu bilama yɛrɛ a bɛ cogo di. farabugu bilama kɔni farabugu bɛ kɔngɔko kiri de kɔnɔ bi. n dɔn ma kɔngɔ bɛna an faw walayi n dɔn ma kɔngɔ bɛna an kin ne yɛrɛ min filɛ surafana n ye seri galama ɲɛ fila n y'a tɔ di denmisɛnw ma n sira n'o de n y'a tɔ di denmisɛnw ma pour que u kana na se ka dɛsɛ ka sunɔgɔ. avion nana an bɛ ɲani na n ko balo bɛna n taara avion jiginni na n y'a sɔrɔ o y'an ka nafɛnw de ye an ko hakili baara de n ko o ye balo ye u y'an nisɔndiya ko o ye nafɛnw ye k'an k'o minɛ fɔlɔ ko wula fɛ ko o bɛ na ni balo ye k'a minɛ o la u taara depuis fo ka se sisan ma n dɔ ma anw ma tiɲɛ na foyi y'u bolo. farabu yɛrɛ kɔni anw bɛ si cogo min si na ala de b'a dɔn n'anw sira si na kɔngɔ mɔgɔ faga a bɛ bali n'a bila ye kɔni na parce que i bɛ kɛ kuma ne yɛrɛ min fɛ sanni jɔlen bɛ kɛ n sɛmɛ yiri de la n senkolo fila bɛɛ bɛ ka yɛrɛyɛrɛ n kɔrɔ ala ni kɔngɔ bolo faamaw kɔni anw kɔni m'a dɔn fɛn min don ni min don k'a fɔ anw ye
no t'anw ko an b'a faso de fɛ u bɛ k'an ni sécurité jadisiw la n'u faritira kɔngɔ bɛ maa fa farabugu ya bi siga t'a la. ko suma dɔw kun taara o suma minnu taara yalima o kɛra cogo di. suma min nana suma ma kɛ suma bɛrɛ u nana ni tɔni 1 ni kilo 700 de ye o tɔni 1 ni kilo 700 a bɛ komi ni o ni mɔgɔ 2 bɛ bɛn kilo 1 ni gramme 2 de ma. est-ce que o bɛ se ka dɔgɔkun 1 balo kɛ mɔgɔ ye wa. dumuni tɛ tobi du min kɔnɔ bi farabugu kɔnɔ a ka ca dumuni bɛ tobi du min kɔnɔ ye. gouvernement mɔgɔ n'u ma anw kolomajiyɛn jadisiw olu kɔni bɛ k'an ni sécurité jadisiw la nka kɔngɔ kɔni u tɛ se k'an ni sécurité la dɛ. kunun avion taara ni nafɛn minnu ye nafɛn bɔra min ka na. o nafɛn an ka denmisɛn minnu bɛ aventure la olu de ye wari kafo ɲɔgɔn kan k'a bila ka na d'an ma u y'a bila ka na di an ka denmisɛn minnu bɛ bamakɔ taara nafɛn ninnu de san bamakɔ k'a don mobili la ka n'a jigin Sevare u nana n'o de ye balo foyi mɛn n'an na mɔgɔ bɛ se k'o dun cogo di. farabugu bilama farabugu mɔgɔ bɛ mun yɛrɛ de kelen na sisan. anw kɔni mɔgɔ bɛ min na u k'an ka sira in labɔ an yɛrɛ ka se k'an ka mouvement de k'an yɛrɛ non n'anw m'a fɔ dɛmɛko in tɛ tiɲɛ ye dɛ mais dɛmɛ de tɛ se ka anw balo nin cogo in na tan. ko ne yɛrɛ dɔgɔkɛ tarata don a sira kɔngɔ kɛ tile kɔn tarata a bɔra fo bi an ɲɛmɛ da kan an m'a f'i ye an m'a ɲɛnama ye a ko a bɛ taa dumuni ɲini ka na di a denw ma an y'a kunbɛn a muso ko a kɛnɛ ta ko a bɛ taa ko bɛna n'a denw faga k'ale a b'a sigi cogo di ko a bɛ taa dɔgɔ firi fo bi nin yɔrɔ in na a ma segin a ma se dɔgɔ firi wa a ma se anw ma ye an m'a f'i ye an m'a ɲɛnama ye fɔlɔ n dɔgɔnin yɛrɛ don an b'a wele n ko sajugu kɛ Adama i yɛrɛ b'a dɔn. aw bɛ nin kuma minnu fɔ bi dɔw fɛ ko nin kuma ninnu ko tiɲɛ kuma tɛ e bɛ mun fɔ o la. minnu b'a fɔ tiɲɛ kuma tɛ anw y'u sara k'a la an b'a dɔn olu ye fasoden jugu de ye olu si tɛ anw ɲini ye Mali kɔnɔ n'o tɛ mɔgɔ min ye anw ɲini ye i tɛ sɔn k'a fɔ ko farabugu ka kuma nin tɛ tiɲɛ ye san 2 anw ma sɛnɛ kɛ an bɛ ka balo tɔrɔtɔ de la kunun u nalen ni nafɛn ninnu ye u taara ni an ka banabaatɔ mɔgɔ 3 ou mɔgɔ 4 de ye kelen yɛrɛ a dara barangali de kɔnɔ ala tɛ ka sigi k'a siri barangali de kɔnɔ k'a ta ka don avion na u taara n'a ni barangali ye Segu a bɛ urgence la dɔgɔtɔrɔso la Segu yen nɔ bi. bana sugu jumɛn de bɛ farabugu n'o de kɛlen bɛ ka maaw dɛsɛ n'avion ta o ta a bɛ na ni maa dɔ ye ka na da dɔgɔtɔrɔso la mun de la o bɛ ka kɛ. bana wɛrɛ tɛ ko ye kɔngɔ bana de don bana foyi tɛ farabugu ya bi ni kɔngɔ bana tɛ n'u ye fɛn fɛn fɔ o si tɛ kɔngɔ bana don minnu taara foyi mɛn y'u la ni kɔngɔ tɛ u y'u furakɛ ka sérumu d'u nɔ ka vitaminimafɛnw d'u ma dɔrɔn u kɛnɛyara mɔgɔ kelen fatura a bɛɛ ye kɔngɔ bana in de ye n'an kɔni an bɛ ala makɔnɔ de la dɛ. ne ye Seni Jara ye ka bɔ Lutankura ne ye donso ɲɛmɔgɔ ye bi n sigilen bɛ Lutan Kolongo mara. Seni Jara an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo alamisa ko wulikajɔ kɛbaaw y'u kun da Togolongura ka taa tiɲɛni dɔw kɛ yen a ko kɛra cogo di. a kɛra kunungo sɔgɔma wele kɛra k'a fɔ an ye k'a fɔ Manu u kun b'an ka Togolongura jɛnɛndon u kun bɔra yen nɔ u nana tiɲɛni dɔ kɛ ko foro dɔw jeni ka sigi ala kɛ u nana kana malo dɔ de sɔrɔ yen nɔ a baara kɛ gosi u ye mɔgɔw gɛn wa o kɛlen ka mɔgɔw gɛn masitigiw kɔni bolila ka bɔ yen nka o y'a sɔrɔ an yɛrɛw ka fɛɛrɛw tigɛra ka ban u girinna k'i dɔw yɛlɛnna mansin sanfɛ k'u bɛna dɔn kɛ mansin sanfɛ bon minnu kɔni yɛlɛnna mansin sanfɛ ala kɔni kisira olu ni na sisan kɔni olu bɛ lahara dɔ yɛrɛ kun bɛ jiri sanfɛ k'a bɛ yɔrɔ lajɛ komi ndoni sanfɛ ala y'a kɛ o jiginna bincogo wɛrɛ kɔni na mun t'a yɛrɛ kɔni bɛ sago bolo u bolitɔ o ye tasuma kɔni bila mansin na nka mansin bɛɛ ma se ka jina an ka donso minnu kɔni bɔra u sera tasuma in fa mansin yɔrɔ dɔ kɔni jina nka a bɛɛ ma tiɲɛ kunungo alamisa baara min kɔni kɛra o kɛra ye anw fɛ yan nɔ a da ye an kɔni bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi basigi bɛ na sabu an bɛ yɔrɔ min na komi sisan dogo ko taara minnu b'ara k'a kan an y'u dɔn an y'u baw dɔn an y'u faw dɔn u b'u bɔ yɔrɔ min na an y'u dɔn tile 2 in na u kun ma k'u kun da uyɛ la de kan u kun bɛ taa baara in de kɛ uyɛ la o burikitiw dogo yɔrɔ ma an b'a yɔrɔ dɔn maa min b'u ɲɛfɛ an b'a dɔn nka o bɛɛ lajɛlen kɔni baara in a baara ka taa ne ka yɔrɔ la. mara ninnu kɔnɔ la yalima lakana tigilama minnu bɛ nin wulikajɔ ninnu na olu bɛ ka mun kɛ bi. da 2 in na sɔrɔdasi ninnu bɛ wuliki dɔ kun sumara tiɲɛna nka u ko boli o boli kɔni an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi gɛlɛyaba tɛ an n'u cɛ kuma ɲɔgɔnyaw ni baarakɛ ɲɔgɔnyaw la. anw yɛrɛw fɛ Lutan case kɔnɔ k'u ma k'u ni da malo minnu kan k'u tɛ gosi fiyewu an y'a bɛɛ gosi k'a ban a bɛɛ donna so bi alihamudulilayi foro o foro n'o ye Lutan foro ye k'a fɔ k'a tɛ gosi n'a mɛn jeni walima a tɛ kɛ tan o kɔni o fɔ diɲɛ yɛrɛ ma o kɔni o banna fo n'a sɔrɔ minnu bɛ kungo kɔnɔna na case kɔfɛ. olu sera ka gosi cogo di donsow ka cɛsiri dɔ walima sɔrɔsilakaw de ye wulikajɔ kɛ ka se k'a to malo ninnu gosira. o malo kɔni gosira n'a fɔra malo bɛ gosi sini sɔgɔma su min b'a sɔrɔ an ka donsow dalen de ye an ye foro ninnu bɛɛ de gosi de
siraso ko ne man nona o be ko ne dusuri malo ra gusili laba kara araba doy mun ngam ceno cena ka ba furo dama mu yera jenna kulungu yera ar musuma mara kona ya no aka ta tare mu kan bi furo do kera yino ulu ma sige kan ulu be ku ko no yoro jawna bi yera misiu barake furo de kambalu du ko kona na yino ina fa tumulo ba ina fa ngulu jira furo mun be ku kona na misiu de bu kas o gela kon bi gela yera chama be an ma blanco la ka ko ko gena ke so maw a se bi kona a ko era ba singoro bolo ko gela koni yera o kono o ye jabane kono soro ko ba an woni kayano yo soro kunungo adu ga tunyona na yalma au ga favela fe gela kono ma soro foi me ma si soro nyan tie dama do ko ni abi sien na do foi ti ma si soro kala ngamu to soro kulubali iga telibi